Bamakɔ ana lamini na bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u k'u wale ɲuman dɔn kelenna taama man di nka lamɛnbaaw a ye faamuyali sɔrɔ a la min ye san bɛɛ foli ye i k'a dɔn an b'o bun'a ko kan kabini ntɛnɛn don ni ka n'a bila bi la min ye sɛbɛnnikɛlaw ye dabaji karamɔgɔw u ka boli a bara ka cucu o kɔrɔ k'u fana bɛ lafiya bɔ la u bɛ saliko la an minnu ye kumakɛlaw ye n'anw bɛ kuma arajo la jɛgɛ jigi ye ji ye ka sababu kɛ kunnafoni min n'an k'a ma ko kunnafoni gafe n'o ye jamana kibaruyaw dɔnni ye min bɛ lakale anw fɛ arajo jɛkafɔ la ala ye diɲɛ don o don da an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ wajibi ye i k'a dɔn lafiya bɔ ye o de la an b'a cunju kelen kelen o cunni kelen kelen i k'a dɔn kununko n baarakɛɲɔgɔn dɔw tun bɛ yan bi ne yɛrɛ na kɛ ni ala sɔnna sini i k'a dɔn maa wɛrɛ na fɔ ne kɔ min bɛ se k'a to ayiwa yanni sɛbɛnnikɛlaw u ka ayiwa kalimusu dabaji la o tuma jɛmukan in langolo kana to an bɛna an ɲɛnajɛ i k'a dɔn ni baro ye ani telefɔni labila sali kutumu y'o fɔ a ye an b'o la jɛmukan min n'an b'a kɛ n'o ye ka kunnafoni di ye i k'a dɔn a baarakɛla bɛɛ lajɛlen to a la min ye ayiwa tɛkinisiyɛnw ye ka taa fara min ye kumakɛlaw ye an bɛɛ lajɛlen to a la ani arajoso ɲɛmaaso to a la an bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin aw ma a ka mɛn k'an lamɛn ala ka sanjan man kɛ an ka ɲɛnajɛ a yuru k'a lamɛn hɛrɛ ni baden la an bɛ dugawu ɲini aw fana fɛ i k'a dɔn ka ɲɛsin an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin ye bi don k'a ye nɛgɛw kɛrɛfɛ o ye Mamutu ye kunnafoni walima ka kɛnɛ in vi fa ka se k'a ɲɛnamaya o ye Daba Tunkara ye n dɔnɲɛw olu bɛ lafiya bɔ la fɔlɔ i k'a dɔn an na kun ɲɔgɔn na Mamutu an ka wuli ka jɔ kɛ fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka na baabu bɔ k'a bi. Bien an balimaw an y'a fɔ a ɲɛna cogo min i k'a dɔn jɛmukan daminɛ na min ye kunnafoni gafe ye o ye sɛbɛnfura minnu bɛ laadalabɔli kɛ an b'olu de fara ɲɔgɔn kan k'olu kalan bamanankan na jamana kunnafoni bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ kunnafoni ninnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin politiki kuma ka taa se hadamadenya kuma sɔrɔ kuma ani kabako kumaw kunnafoni sɛbɛnnikɛlaw u baamalen don o de kan kosɛbɛ an fana ta y'o lakali ye an bɛ foli ani tanuni fɔlɔ ka ɲɛsin sɛbɛnnikɛlaw ma sabula n'i y'a mɛn anw ma sigi don o don k'an bɛ kuma o b'a sɔrɔ dɔw de ye sɛbɛnni kɛ dɔw de ye mankan kɛ ka kunnafoni ɲini anw ka sɔrɔ k'o lakala ye foli fanba bɛ ɲɛsin i k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw ani dabaji karamɔgɔw ma n'o y'i bɔ yen min ye arajoso min n'an bɛ baara k'a la n'o ye jɛkafɔ ye an b'a ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ arajo jɛkafɔ ye ka barika don a la sabula san joli joli i k'a dɔn dɔ de bɛ fara ko ka don o don o ye arajo ka hakilina ye a n'a ye katimu min da ani ɲɛmaaw ye laɲini min kɛ i k'a dɔn o de kɛra sabati fɛn ye o tuma min ye arajo ɲɛmaaw ye an bɛ foli ani tanuni kɛ foli bɛ bɔ olu fana fa fɛ ka na fara anw da kan ka ɲɛsin aw bɛɛ ma tɛkinisiyɛn b'o la kumakɛla b'o la ka ɲɛsin aw bɛɛ ma an ma ɲinɛ kɛnyɛrɛ ye arajoso wɛrɛ minnu bɛ furanjɛ la k'a daminɛ Mali kun a n'a kun n'olu bɛ kɛ sababu ye aw minnu yɔrɔ ka jan Bamakɔ na sabula min ye ayiwa kɔmuso ye n'o ye arajo Mali ye o de bɛ Mali fa bɛɛ sɔrɔ nka bi i k'a dɔn an yɛrɛ ɲɛ tɛ bɔ arajo Mali fɛ sabula arajo jɛkafɔ bɛ Mali fa bɛɛ sɔrɔ a bi diɲɛ yɛrɛ dugukolo fa bɛɛ sɔrɔ diɲɛ dan n'a dan jɛkafɔ bɛ se yen o sababu ye min ye kɛnyɛrɛ ye arajoso wɛrɛ minnu bɛ furanjɛ la olu de b'a an ka kunnafoni ta k'a jɛnsɛn i k'a dɔn u ka sigidaw la o de la togodala maa fara dugu kɔnɔba maa kan bɛɛ lajɛlen bɛ kunnafoni sɔrɔ a jɛlen a waati la maa minnu bɛ jamana kɔ kan u fana bɛ kunnafoni sɔrɔ sabula kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen i k'a dɔn dɔnniya nana ni kunnafoni di sira caman ye minnu bɛ kɛ sababu ye anw bɛ min fɔ Bamakɔ waati kelen min an b'a ka kuma o waati kelen kunnafoni bɛ jɛnsɛn tubabudugu b'o la tubabudugu b'o la Amerikɛnw ka dugu b'o la Chinois dugu b'o la farafin jamana wɛrɛ b'o la i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen sababu ye dɔnniya ye aw ma o ma n'a bɛ jɛ k'a lamɛn minnu bɛ ɲinini kɛ ani minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o y'a jira k'a fɔ ala ye diɲɛ don o don da maa min bɛ arajo jɛkafɔ labɛn a bɛ se maa 8,000,000 maa 9,000,000 ma anw ka kuma tɛ ɲininikɛlaw ani dɔnnikɛlaw ka kuma don n'o ye tiɲɛ a fɔ o b'a lamɛn an bɛ dugawu k'a ye a fana ka dugawu k'an ye i k'a dɔn baara in tɛ kɛ abada n y'o fɔ a ye cogo min anw yɛrɛ dama i k'a dɔn an ka can tabarikala hali n'o y'a sɔrɔ dɔw b'an jɛ bi i k'a dɔn an ka tasi ani miiri bɛ ta ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ Jérôme Jara i n'a fɔ Seydou Tarawele bamanan ala ye olu minnu miniji dɔgɔya ka bɔ an jɛ la an bɛ dugawu kɛ olu ye a techniciens fana bɛ yen an baarakɛɲɔgɔn wɛrɛ fana bɛ yen
o k'i bɔ a la bi an maa minnu dafalen bɛ kɛnɛ kan n'an bɛ jɛ ka kunnafoni in di k'a daminɛ Buwa Jabate la ka na se Seydou Traoré ayiwa journaliste Seydou ma ka na se n ɲininka Bouakari Traoré ni ne ko a ma ko Bouakari Fin Amadou El Konare ka fara ne yɛrɛ kan i k'a dɔn nin foli in bɛ bɔ anw bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛsin anw ma sabula lafiyabɔ a bɛ kɔmɔsuruku k'a ja kuma dɔw la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a dɔn dɔ ka se ka lafiya o dugusɛjɛ o ka se ka na ni ayiwa barika ni hakili kura ye o tuma an ka foli bɛ ka ɲɛsin radio Jɛkafɔ lamɛnbaa bɛɛ ma an ma ɲinɛ maa minnu kɛlen bɛ k'an kɔkɔrɔma don ani minnu bɛ jɛ ka baara kɛ n'olu dara na ka n'u ka kunnafoniw d'an ma ko an k'o fɔ n'o ye dɛmɛbaw ye o de ye diɲɛ magobatigiw b'a la baarakɛyɔrɔw b'a la i k'a dɔn jagokɛlaw b'a la i k'a dɔn olu minnu dalen don an na ka na fɔ an ye jama b'a aw lamɛn o tuma nin fɛnw b'an bolo a ye jɛ k'a ɲɛfɔ diɲɛmaa ye an k'olu de ma partenaire n'o ye a tubabukalama ye an ka foliba b'o ye sabula n'olu tɛ i k'a dɔn radio in kuma man di an bɛ musakanin minnu sɔrɔ o la olu bɛ warini minnu d'an ma courant bɛ sara o la baarakɛlaw bɛ sara o la ji bɛ sa o la i k'a dɔn an yɛrɛw ka musaka misɛnnin caman bɛ b'o de la o k'i bɔ a la maa wɛrɛw bɛ yen minnu mago tɛ radio kuma yɛrɛ la n don a kana fɔ radio la nka karisa bɛ baara min na baara kolo gɛlɛn don baara cɛsirilen don a bɛ anw ɲɛnajɛ nka hali ne to a ma fɔ o de ka ca an kelen o kelen i b'a sɔrɔ o jigilama b'an bɛɛ la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ni ka dugawu don k'u ye i k'a dɔn ala k'u mɛn an kɔrɔ sabula n'an gasira walima fɛn min hami mana minɛ n'an sera olu ma olu de b'o mago dilan i k'a dɔn ka sɔrɔ maa t'o kalama an ka foli ani tanuni o bɛɛ ka taa ɲɛsin jamana ɲɛmaaso ma jamana ɲɛmaaso m'a fɔ o de ye masakɛ ye min bɛ masala bi Asimu Goyita ani Choguel Kokala Mayiga ani ayiwa gouvernement bɛɛ i k'a dɔn maa o maa ni o jɔlen don jamana in i k'a dɔn a cɛtigɛ jɔyɔrɔ la walima dulumayɔrɔ la an ka foli ani dugawu dɔ bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ ma lamɛnbaaw aw ka foli dan d'o la sabula n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna kumakɛla tɛ fo k'a sɔrɔ maa de b'i lamɛn an minnu b'a lamɛn diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ su fara tile kan an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma an bɛ sali kutumu kɔnɔ an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ hakaja min kɔni ye kunnafoni dili ye tile fila in na i k'a dɔn dɛsɛ b'an na sɛbɛnnikɛlaw bɛ lafiya bɔ la o tuma arajo langolo kana to jɛmukan min n'a bɛ sigi k'a kɔnɔ sabula an ye tile fila min kɛ n'an di kuma mɔgɔw ka kuma cayara mun b'a la an dɛsɛra ka kunnafoni sɔrɔ mun bɛ yen i k'a dɔn dɔwɛrɛ foyi tɛ yen hakaja sɛbɛnnikɛlaw olu de ye anw jigi ye n'olu ye kalimu da bɛɛ anw yɛrɛw bɛ lafiya da sɔrɔ nka anw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ min bɛ se k'a to arajo a ka se ka nisɔndiya ani ayiwa hakili ɲuman sɔrɔ k'a to a ka sigida la maa o maa y'an wele an yɛrɛw ka telefɔni na ka dugawu k'an ye an ka dugawu b'a ye maa minnu m'an sɔrɔ an bɛ dugawu k'a ye a fana ka dugawu k'an ye maa minnu hakili b'a na k'a fɔ an bɛna a wele an ka dugawu bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye Mamutu n y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ Mamutu Suruni i k'a dɔn i yɛrɛ ka foli bɛ lase kosɛbɛ sabula diɲɛ baara o baara n'i y'a ye k'a fɔ i tɔgɔ bɛ fɔ a la i b'a sɔrɔ i yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ o tuma an ka foli ani tani bɛɛ an ka technicien fɛn o fɛn bi yan n'u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a daminɛ kɔrɔbalenw na ka na fɔ kɔfɛmaw na an ka foli ani tani bɛɛ foli bɛ b'u yɔrɔ la ka ɲɛsin aw ma Mamutu i k'a dɔn an bɛ nɛgɛjuru labila ka saamɛ foli kɛ saamɛ foli ye hakilinajira de ye ni arajo don i k'a dɔn a ka d'an ye i k'a dɔn ayiwa min ye fiɲɛw ye mɔgɔw k'o fɔ ni fiɲɛ b'a la i k'a dɔn nin man d'an ye nin ka d'an ye mɔgɔw man'o fɔ o tɛ baasi ye nka diɲɛ fɛn o fɛn n'a bɛ k'a kɛ bonya ani karama kɔnɔ an bɛ segin a kan k'a fɔ a ye anw tɛ Facebook maa ye minnu bɛ taa kunnafoni ɲini n'u bɛ kunnafoni di sira wɛrɛ fɛ o n'anw ta tɛ kelen ye minnu bɛ taa kunnafoni jɛnsɛn awa fan wɛrɛ fɛ o n'anw ta tɛ kelen ye anw da a ma ka anw ɲɛna an m'a sɛbɛn f'o ka faamuya an m'a sɛbɛn a ma ka an ɲɛna minnu y'a sɛbɛn a kɛra minnu ɲɛna an b'olu de ka kuma lakali in fɛ i k'a dɔn a bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye sabula a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna nin kuma in bɔra karisa yɛrɛ de da karisa ka hakilina de ye nin ye ni maa min y'a faamuya o cogo la i k'a dɔn i ye filiba kɛ daba tunkara ka sɛbɛnni tɛ an b'a lakali fɛn o fɛn n'anw y'o sɛbɛnnen ye an b'o lakali i k'a dɔn fo yɔrɔ ka faamuya o tuma anw tɛ Facebook mani ye anw tɛ kunnafoni di sira wɛrɛ maa ye i k'a dɔn anw ta ye lakali de ye n'an ye min ye f'o ɲɛ ka fɔ a ka faamuya n'o faamuyara ka ban i k'a dɔn tabarikala kuma dɔw la i bɛ sɛbɛnfura dɔ kalan a bɛ kɛ dɔw ma degun ye a bɛ kɛ dɔw ma tɔɔrɔ ye i k'a dɔn diɲɛ baara o baara a n'a gɛlɛya don a n'a fiɲɛ don diɲɛ baara o baara a n'a nɔgɔya siraw don degun fana b'a la i k'a dɔn n'o waatiw nana i k'a dɔn hakilina bɛna maa caman na
n'o hakilina nana maa caman na bɛɛ bɛ fili ka da i ka hakilina kan anw di maa nani an di maa kɔrɔfɔ n'an nani na an fa an mana nani an bamanan nani a bɛ kɔn an fɛ sabula ka d'a kan an bɛ baara min na an ɲɛna an fana b'an ka faso jɔ la nka bɛɛ bɛ fili ka da i ka hakilina kan n y'o n bɛ segin a kan o tuma fanani banani o tɛ fɛn k'an na i k'a dɔn sabula an bɛ baara min na a tɛ taa o kɔ n'i ko tu ka ban a bɛ ja dɔ ye a bɛ koya dɔ ye a ma koya min ye ne ko f'a ka ja o ye jagoya la i ye nkalon tigɛ a mana ja min ye n'i ko k'a ka ko y'o fana ye i ye nkalon tigɛ dɛ o tuma an b'a bɛɛ fo k'a waleɲuman k'a kɛ to ɲinikaw bɛɛ fɛ san maa kɛ 100 ye an ka jɛ k'a sɛni ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ani baden la jamana min n'an jɛlen don a la ala ka jamana in yiriwa ka jamana in sankɔrɔta ala ka jamana in bɔ gɛlɛya la faamubaliya ani gɛlɛyaba min bɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ala ka dɔ b'o la Mamutu Zuruni sisan kɔni an bɛna nɛgɛjuru labila an bɛ nɛgɛjuru labila cogo min na kɛnyɛrɛ ye arajo so minnu bɛ yen n bɛ segin a kan an bɛna daminɛ olu la arajo libiro arajo libiri liburu n'i bɛ awa Mali kɔnɔ ni e de b'a an ka kunnafoni diɲɛsɛn i ka sigida la an b'a fɛ i k'an wele k'i ka sigida fɔ an ye i bɛ ka arajo tɔ fɔ an ye i k'a dɔn an b'a daminɛ o la maa wɛrɛ minnu mana se k'an sɔrɔ furancɛ la Hélène an ka foli di ɲɔgɔn ma. 20 24 78 78 20 24 98 98 sambe foli do ka bɔ arajo jɛgɛfɔ la ka ɲɛsin o ma salamu alaikum allo salamu alaikum wa alaikum salam bismillah jɔn do arajo Santoro 100 arajo Santoro 100 Sangaw ka arajo so bismillah arajo Santoro nam c'est le Kétado, régisseur. Monsieur le régisseur, comment vas-tu? Alhamdulillah. Et le directeur, il va bien? Le directeur qui a yamoré Corona Kafuli. Merde. Le 20 24 78 78 20 24 98 98. Normalement, ni Mami Mbe Sotelma Traoré don, Sotelma Traoré, Ika don, aye kunafoni manda kafo, ou ka numéro d'avant vers mi mbitoka nyongiri. Numéro ngwana aye mabla kanagla aya faye Sotelma mo ko halbi 20 24 76 29 ni weleli kera la doni ndoro abitige op mo kala je kan nege jija ka fafe anye mi voka koranda fe ka segoka. Assalamu alaikum. Allo. Wa alaikum salam. Awari. Bismillah. Korbanse. Ame ala tanu jondo. Sisoko Olivier depuis Kai. Sisoko Olivier depuis Kai. Sisoko depuis Kai. Ouais. Sisoko, comment vas-tu? Alors, et à Kai, ça va là-bas? Ouais, ça va très bien. Alors, dis-moi, comment Djekafo a information à la radio du même Kai? Oui, c'est votre auditeur principal depuis Kai. Oui, j'ai compris. J'ai dit comment tu parviens à avoir nos informations depuis Kai? Ouais, la radio Gimbaya. La radio Gimbaya de Kai. Ouais. D'accord, ok, Sisoko. Ça va bien. Merci bien, ça va, on va très bien. Dieu merci. On vous écoute à n'importe quel moment. Ok, merci vraiment, c'est gentil. Vraiment, ça me fait long. Et ça fait plaisir. Merci vraiment, mon frère, merci. Voilà. Merci bien. Voilà, Sisoko Olivier depuis Kai. Merci bien. Ima kamera Sisoko. Ngo, Sisoko la kanu ngoni no. Amtoka anfo amtoka yefo join. Antifo. Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. Allô? Oui, bonjour. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Tonton, yala. Daba Tungara. Voilà, tonton Daba Tungara. Korba Steven. Ça va, John Do. Alhamdulillah. No, ne wanta folde. Ajalani. Kabin fitini mo gara dola ne na tsorwa no fe. Tabarakala. Nanta furula awakala atoba insom ga ani tonto selu. Atoba insom ga atoba yela ko mun ke tienla ne ma dan sora ga insona. Eh bien, merci bien. Aga mo abedone ni. Aga ko jane. Aga insom from de na fa ba programme do abere bonne no. Insom ere itaro mi takamunto ba. Merci vraiment, c'est gentil. Deba na radio so comparer radio clerude.
bon ayra ga barake to bere kan in fana yira ga radio so no a kadi ko dugu merci vraiment Mancha FM merci ami merci bien ala kan do moy merci bien c'est gentil. Alors 20 24 78 78 20 24 98 98 ambalama anya fa na tugo o de do e ka do sama fulu do kanya sha obema ka bo radio jega fola ka sinya sha obema lamenikela o de mebo anga fuli be kanya sha obema. Salam alaikum. Allô salam alaikum. Ma Tora ambe ala tanu ni ko gi wal mano o jalanye da bai tame ami itigi yala ami dindigi yala ya rabbi san chama ga jaka sili ala ko ke masha Allah ala ka amna wono ko ya rabbi Allah jondo aya da ba nun ko ta do muto ko te fazer ga nun ko ta awo da ma mu ko na ka tamani ambe bila mu ko na abe mobile ko na ka tamani amma mu ko na ka tamani an lobi pakana ya ngo atiye ko ko ngara fulbila aklo bena magana fajmebe abe yorod mensan sisa ame ante bana bangidaka ante bana bangidaka sa ani shirbu gadwa aya na shirbu ga tara dibi sido tabarakala shine jara yan ta ko petu aiwa bata aba fa shirbu ga kwaka duwa kan na la sama ba insha Allah aba ko ita alaka segina nyuma aiwa tuwara pop Le 20 24 78 78 20 24 98 98. Salam alaikum. Allô? Oui. Bonjour. Ça va? Naam. Oui, ça va? Ouais, allô? Oui, bonjour. Ouais, ça va? Ça va? Ouais, c'est moi. Ambe ala tanu. Le baïté. Mba. Jagafodo. Awo. Wa wona ambi fo anyono. Oda mbaka kuwala kuna kolla me gamya kafe. Nyono dugu jumɛn? Demugu. Demugu, d'accord. Voilà, ami demugu ami gamya ka amaka kuna kolla me demugu gamya kafe dogodo. D'accord. Voilà, ça va te me follo. Diyara n ye. Voilà, ambaka kuna kolla me kuna kolli anja ko saba ko ala ka sanwere jirana. Ala ko kɛ ya Rabbi. Kan fora sanwere yebaw ka. Ya Rabbi. Si jari kɛnɛya ko dama. Amin. Ka labanko ɲuman dama. Ala ko kɛ. An b'a ka kunnafoni lamɛn ala kana a bila ko wɛrɛ ye ala kana bila ko wɛrɛ ala ka a ɲɛ ka taa an bɛɛ lajɛlen ma. Amina ya Rabbi. O bɛ diya an yɛrɛ de wa. Merci bien. Kunnafoni lamɛn an kɔrɔ ka kunnafoni jɛlen an b'a sɔrɔ wa an kɔni a tɛ fan ko fiyewu. Ayiwa an bɛ ɲɔgɔn ka bɛɛ fo ka taa fo Debugu ka taa fo Siriba la an ka foli b'a bɛɛ ye. Ami. Merci bien. An yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ye an yɛrɛ ni Debugu cɛ ye kilo 4 de ko 4-5 ka hɛrɛma kɔnɔ. Voilà, an kɔni an b'a ka kunnafoni lamɛn don o don ne yɛrɛ kɔni a tɛ fɔ n ko. Ayiwa tabarakala. Voilà, ala ka san wɛrɛ jira a la. Ya Rabbi Allah. Voilà, merci. Merci bien. Ko sanbɛ foli do ka bɔ radio jɛkafɔ la ka ɲɛsin a lamɛnbaaw ma. I k'a dɔn an ma fili jɛmukan min don o don n'an b'a an jo a la an k'a ma ko gafe kɔnɔko. Gafe kɔnɔko ye kunnafoni ye min bɛ bɔ sɛbɛnnikɛlaw fan fɛ nka a lakali ye anw ye. I k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw u fari fan bɛɛ fɔlɔ sabula sɛgɛn lafiyabɔ bɛ kɔmɔsuruku k'a ja tile fila in na i k'a dɔn sɛbɛnfuraw ma bɔ kosɛbɛ o de la jɛmukan langolo kana to an bɛna aw ɲɛnajɛ nɛgɛjuru b'a ka bolo kan kɛn yɛrɛ ye arajoso minnu bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni jɛnsɛn an bɛ aw nɔfɛ kosɛbɛ maa wɛrɛ bɛ se k'i da don baro la ka foli kɛ 20 24 78 78 20 24 98 98 an tile. Awɔ an tile. Somɔgɔw. Merci. Jɔn don. Malen Jakite ka bɔ Falajɛ. Naam. Tonton aw ka émission kɔni a ka di kojugu. O diyara n ye. Walayi. An b'aw bɛɛ fo. Foli diyara n ye. N bɛ e yɛrɛ fo. A diyara n ye. Ka tɔnɔ Seydou fo. Seydou b'a mɛn. Ani tɔnɔ Bɔkari. Bɔkari b'a mɛn. Ani Buwa Jabate. Buwa Jabate b'a mɛn. B'aw bɛɛ fo. Amadu El Konare bɛ yen. Ani Amadu El Konare. A b'a mɛn. Ala k'aw bɛɛ Ami. Vraiment a ka émission kɔni a ka di an ye yɛrɛ. Ya Rabbi. An tɛ ka la yɛrɛ ala an tɛ fɛ
émission ka fango yɛrɛ ayiwa baasi tɛ wallahi ni ala sɔnna ala k'an ka sanw caya ami ala ka san caman jɔ an kɛnɛma ami ala k'an minɛnko bɛɛ nɔgɔya ya rabi ala ka jamana ala ka bɛn ni kɛlɛ ni basi ala ko don a kɔnɔ ami ala k'an kan bɛn merci bien merci an ce foli don cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye nɛgɛ ɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛ ka foli b'aw ye an ka foli bɛ ka ɲɛsin Yara walima Mamadu Yara i ka dɔn Yara wal taji ɲuman sɔrɔli jamana kɔnɔ ka jɛnsɛ Mali fata 4 bɛɛ lajɛlen la baara mana di denmisɛnninw ma i ka dɔn o y'a ɲɛnen ye jango denmisɛnnin minnu bɛ ko ɲɛdɔn an ka foli ani tanni o bɛ kɛ ka ɲɛsin Seydou ma Seydou nantumɛ i ka dɔn faso jɛla jamana gɛlɛyara waati min taati kɛ segiti kɛ i ka dɔn ale de karila ka camion kɛmɛ 5 bila jamana ka bolo kan ko mɔgɔw k'u mago dilan la Seydou nantumɛ i ka dɔn engrais ɲuman sɔrɔli ka jɛnsɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen la Seydou nantumɛ an ka foli b'a ye foli ani tanni an b'o kɛ ka ɲɛsin Ibrahima Karanyara ma Bama de Ibrahima Karanyara i ka dɔn dagabana jugara mais jɔrɔnkɛ min n'an ka teli ni a bolo ka ɲi an ka foli ani tanni bɛ kɛ ka ɲɛsin a ma kɛlɛ maju sɛnpara banamakaw ka bali i ka dɔn sa kalo 12 dankɔrɔba min b'a cogo la n'a tɛ yɛlɛma an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma 20 24 78 78 20 24 98 98 salam alaikum allo mba anche aba mba amin amin ala ko kɛ ya rabbi jondo Seydou Diallo Jalakɔrɔji min fo Diallo i ni baraji merci bien bon jawati Amadu a b'a mɛn Amadu ni kɔni n'an y'a sɔrɔ kɔni a ma nɔgɔ dɛ kamukɛ Amadu hɛrɛ kɔnɔ dɛ ko n'anw filaw kɔni y'a sɔrɔ a ma nɔgɔ dɛ n'aw filaw y'a sɔrɔ a tɛ nɔgɔya a y'a to n ye parce que a sɔgɔma a bɛ émission de kan ko kan nka k'a to ne ye a y'a to filaw a ye Amadu hɛrɛ Konare to n ye ni ko da y'a faamu merci bien Mamudu i ka dɔn foli ani tanni an b'o kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛ ye arajoso tɔw ma minnu bɛ kɛ sababu ye an ka kunnafoni ta k'a jɛnsɛn i ka dɔn dugubaw ni dugumisɛnninw na an ka foli b'u ye an baarakɛɲɔgɔn wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ arajoso wɛrɛ la i ka dɔn arajoso belebelebaw ka taa se mankanninw ma an ka foli ani tanni bɛ ka ɲɛsin a baarakɛla bɛɛ ma sabula i ka dɔn n'i y'a mɛn arajo baarakɛla i jɛ ka fɔ o i Tiledu o i Manca FM o i arajo i ka dɔn arajo Seydou ka arajo so in tɔgɔ de arajo fitinin tɔgɔ de Bozo Falawa ma dɔn i ka dɔn nin arajo so fɛn o fɛn bɛ yen nin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye kelen ye i ka dɔn o de ye ka jamanadenw kunnafoni o de ye ka kunnafoni ɲuman ɲini ka jamanadenw nisɔndiya an bɛ se k'a fɔ démocratie yɛrɛ la fɛn kelen min n'a ɲɛna ni maa bɛ se ka kala tura kan o ye kunnafoni di siraw ye jɔnwala kunnafoni di siraw i ka dɔn a carina fa bɛɛ lajɛlen la tabarikala i ka dɔn ayiwa min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ b'i sɔn i ta damafan bɛɛ b'i sɔn waasa i ka dɔn i ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ min ye baara kɛ ko ɲuman ye o de b'o sɛbɛntiya le 20 24 78 78 20 24 98 98 salam alaikum allo salam alaikum awa nba awa nam wala sisan ne kɔni bɛ fɛ i kana kɔnɔbugu yɛrɛ de an ye an ɲɛ na mais ne bɛ taa kɔnɔbugu kuma bɛɛ n bɛ taa kɔnɔbugu n bɛ taa barawuli n bɛ taa kalakɛ ne ti bɔ a kalama de ne yɛrɛ kɔni k'i ye ɲɛna o de kuma bɛ ne na ayiwa ni ala sɔnna ni n bɛ tɛmɛ siɲɛ wɛrɛ n bɛ n jɔ kɔnɔbugu ala ka an ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya ami ni ne taara kɔnɔbugu n bɛ ye cogo di i b'a fɔ Marifusɛ de ko kanuba dogolen dɔrɔn kanuba dogolen n y'a mɛn basi foyi t'a la ala ka sija ni kɛnɛya kalifa ya rabi Allahu ala k'o kɛ ala ka bolo da baka la an ba ahaba ka caman kɛnɛ ka ɲɔgɔn fɔ ala k'o kɛ ala ka barika don an ka ko bɛɛ la merci bien kanuba dogolen i ni ce n ba an ka foli ani tanni o bɛ kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn min ye Danpan Jariso arajoso Danpan arajoso an ka foli tɔnni bɛ ka ɲɛsin u ma
i k'a dɔn an yɛrɛw faso ye Danpan Jariso ye i k'a dɔn dugutigi an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin a ma n fanicinin bɛɛ i k'a dɔn ayiwa Danpan Jariso i ye Tugunɛ Tunkara an ka foli b'a ye n kɔrɔmuso bɛ Asan Tunkara an ka foli b'a ye le 20 24 78 78 salamu alaikum. Waalaikum salam. Bisimila. Dama Tunkara don wa? Naam. An bɛ ka wele ka bɔ Radio Kala ka Ɲɔnɔ Debugu. Radio Kala Ɲɔnɔ. Naam. Isufu Danbele don bɛɛ ko Tahiri Ba. An bɛ k'i lamɛn Radio Kala kan. A diyara n ye. Ala ka san caman jira an na. Ya Rabi Allah. Wa an ka Radio Kala directeur yɛrɛ tɔgɔ ye Isaïe Sori Kulubali. Ko an ka foli b'a ye. Merci bien. Le 20 24 78 78 20 24 98 98 Radio Jekafo. Allô. Salam alaikum. Awa bismillah. An bɛ Ala tanu jɔn don? O diyara n ye. A b'a mɛn merci bien. Mun ka di? E ko e ɲininkali kɛ ko mun kɔnɔna ka di? Allo? Bien. Mamadou Kamara an bɛ foli ni ani tanu ka kɛ ka ɲɛsin Lasana Dukure ma maire Beauté Lasana Dukure a ka foli bi yan. Banamakaw ka Solomani Fofana Tezara tigi Solomani Fofana an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma. Sabula ninnu bɛɛ lajɛlen an dɛmɛbaa kɛrɛnkɛrɛnnenw ye minnu kɔni ta kalo 12 an n'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ dugawu don k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ 20 24 78 78 20 24 98 98 Allô. Allô, ça va? Naam. Comment? Ah va. Ça va? Ah. Jondo. Moussa Traoré depuis Kaye. Moussa Traoré depuis Kaye. Oui. Oui, Moussa, comment vas-tu? Bon, bonne côté. Mba. Ah, foli ba we. O diyara n ye. An ka baara taabolo ka ɲi. O diyara n ye Traoré. Ala k'aw dɛmɛ. Ya Rabbi. Voilà. Merci bien. Baara min n'an b'a kɛ a don o don n'o ye ka kunnafonidi sɛbɛnw kalan i k'a dɔn baara gɛlɛmanba a baara ka gɛlɛ o gɛlɛya da ye sabula n'a fɔra fɛn min sɛbɛnnen bɛ tubabukan na min ɲɛ ka misɛn i k'a dɔn i k'o yɛlɛma bamanankan na i k'a dɔn ko gɛlɛnba don sabula k'a kalan i kunkolo la tubabukan na ka sin k'a fɔ bamanankan na o ye gɛlɛyaba de ye fɛn min b'o kɛ o ye baara kanu ye ani aw yɛrɛ ka dɛmɛ ani aw ka kanubantiya o de b'a to don o don an bɛ dɔ fara baara in kan don o don an b'an jija baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min gɛlɛya ni gɛlɛya minnu b'a la o bɛ se ka bɔ a la cogo min o y'an ka hakilila ye an b'a dɔn a fana ye faamuyali sɔrɔ o la n y'a fɔ a ɲɛna cogo min ye arajo baara ye ani ayiwa kunnafonidi sira wɛrɛ minnu bɛ cilen tɛ an bɛ baara min kɛ an bɛ segin a kan k'a fɔ mɔgɔw k'a faamuya maa minnu ye sɛbɛnni kɛ an b'olu de ka kuma lakali an bɛ Jakite walima n k'i ɲininka Mamutu Kamara n'olu ye sɛbɛnni kɛ o sɛbɛnfura de bɛna d'an ma o sɛbɛnfura an b'a lajɛ i b'a sɔrɔ sɛbɛnfura den 20 den 40 don dɔ la kunnafoni minnu b'a kɔnɔ an b'a lajɛ yalima nin kunnafoni yalima nin bɛ sɔn ka diya jama fanba ye i b'a ye k'a fɔ a ko caman na i b'a ye k'a fɔ politiki kuma de jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ politiki sabula jamana in a banbalen bɛ politiki kan jamana in i k'a dɔn politiki taabolo bɛɛ lajɛlen a ɲɛdɔn o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a sɔrɔ maaba minnu bɛ jamana kɔnɔ n'olu tɔgɔ bɛ min na an b'o fana kalan ka caya sabula i b'a sɔrɔ o de bɛ mɔgɔ intéressé i b'a sɔrɔ o de ka di mɔgɔ ye donc o baaraw ni o taabolow mana kɛ il faut que mɔgɔ k'a faamuya k'a fɔ an ka ko bilalen tɛ non anw t'a dilan anw t'a ɲini k'a fɔ an bɛ karisa tɔgɔ fɔ walima ka karisa non mais n'an ye min sɛbɛnna an b'o de lakali bon ka bɔ cas dɔ la ka taa cas dɔ la n bɛ segin a kan ni kilisi dir'i ma bamanankan na n'i y'a fɔ kan wɛrɛ la a t'i minɛ 20 24 78 78 20 24 98 98 salam alaikum. Allô. Salam alaikum. Naam, bismillah. Radio Bagama. Radio Bagama alaikum. Radio Bamaka. Radio Bagama. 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 Aw bɛ min? An bɛ Kangaba mara la. Kangaba. Bismillah. An tulo b'i la. Salam alaikum. Alaikum salam. Aw ka radio so a bɛ taa yɔrɔ jan. A bɛ taa yɔrɔ jan a bɛ taa fo kilo 100 dɔɔnin na.
Choka jande. On met la dîner frontière là, allez signer quand bansoro. Allez signer quand bansoro, très bien. Mais où nous sommes allés do abi kuna foni minduma. Allô? Allô? Ngo. Sigiri ka minu ba lame. Ambe kuma minu bo bamananga minu ba kadu yewa. Bismillah, d'accord, OK. Bon, vraiment on connaît pas ka jimga belame. Yo. Entre bilao. Allô? Akadu yoko Tabarakallah, OK. Bon, lui il a un problème de retour. Alors je pense que Abi Famia 20 24 78 78 20 24 98 98 ambalmo na ya wele e ka don abito téléphone de Lamenina nota abaraka lame femina na ka bo lame ambinyon je e ka don sabla o segili kuma do la kateli wal ma kasumaya 20 24 78 78. Allô? Allô? Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. Alaikum salam. Bismillah. Allo Daba. Naam. Amko. Aba. Imagine musala do ko hawa kamara. Bawa kamara. Awo itakane. Bawa ebe mi. Ndo bla fatigla babu karela. Ni nyi sore. Ni yere sorara. Aya baje. Ne fa wa ira ikla bangana. Aywa baje ndlobila. Ala ka samara ira ukada. Ami. Ala jo so barakala go ala ka sira ukma. Amin ya rabbi. Ala ka tena dauma. Ami. Man galamba gala tena ko mutole do ko hawa kamara. Iyo kamara. Janga nini? Kwani kamara la kate fenye mor. Ye bwe. Aboy. Mamtu Surunia. Ayo baje Mamtu. Bismillah. Chop. Para ikalo ambe seikana amena ta sugula folo miniti damodo kasoroka seikana. Ikalo ni ndongile duma minye ni ndongile duma alusam. Ikalo ninye sonkura de amta doit la kaseikana. À tout à l'heure. Même vie alusam abaraka koro akambi jakata fait avec espérance sera encore. Le 24 78 78 20 24 98 98. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Naam, bismillah. Ne to Dawda Koita Makalu. Kabo Tene. Awo ambi samarala. Moti srala. Awo. Non mais aka mission la me kusebe. O jaranye. Aka mission ka dinga chowa fa ko ndo to ko lansini Koita. Lansina Koita e benga foli foi. Na la sonama. Merci bien, merci Koita. Ahmed do ke sanwere ga soro tele jiga ko fana soro la. Ya Rabbi Allah. Allah ga do mini. Ami. Kama ka barayala bela jelen fo. Bela jelen be dugo ki fana yi. OK, merci beaucoup dawa. Pop. Johnny Denke. Amadou Denke. Abu. Johnny Denke. Johnny Denke. 20 24 98 98 20 24 78 78. Allô? Allô, Koro Daba Tumara. Nam. Ante. Ahaba. Jondo. Ba Konedo. Kone. Marhabu sere. Kan wele gabomi? Sabo Joroji. Jalakoroji, merci bien ba. Somo. Ahaba. Dumara Baga. Mba. Ahaba Kone. Ahaba. Anga foli biye. Ayi. Ambe dugaw ki ka dugaw kan. Anga dugaw baye. Merci bien Kone. Ayero ka dugaw kan. Merci bien. Voilà. 24 78 78. Voilà, ni soutellement Mokotlo Bangana, en bas d'ino fait à Ka pour Traoré. En fait, Traoré que Mignan Wele Ka Fereka 20 24 76 29. Aya fois quoi Mourutira, hein, soutellement Maltel. Un numéro follet Mourutile de Halibi. Allô, salam alaikum. En tout cas, Ambi Sambe Folike, Kanyashi, Tijan Yang depuis Gabon, Libreville. Et pardon, Anga Foli, Anitani, Kake Kanyashi, Abib Silla, président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. Et pardon, Madiba, Mamad Sherif Haïdra, et pardon, président 16e, Anga Foli, Anitani Beke Kanyeshama. Le 20 24 78 78. Allô?
Allo? Aleykum salam. Amma. Demaya baasi t'u la. Aba. Joni? Madu Jekafo? Ah, Kayatu Jekafo. Ayiwa bisimila Kayatu. Ah? Mbodon. Ami. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ala ko kɛ. Jekafo Kayatu i ni ce. Ala k'a mɛn ɲɔgɔn bolo. Merci bien. Le 2024 78 78. Allô? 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 Oui, allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Keifa? Alhamdulillah daba. Bismillah angaramogo. Mamour Jawara de do ka weleli ke kabo Paris 93 sans Montreuil. Jawara diko. Alhamdulillah. Bismillah. Ambe malien bela jelen fa togola. Naam. Ka damine kai katabla fo kidal. Naam. Ka sambe foli ta ka di bela jelen. Naam. Ka tla ka chesiri mi awbala ka do ke awire. Ajaranye. Daba ambe geleya min kono ala ka noya. Ya Rabbi Allah. Geleya wuli baga Allah subhanahu wa ta'ala ala ka wuli ka banka. Ya Rabbi Allah. Mɔgɔsite jamana ni bila ɲɛ n'an yɛrɛ tɛ. Daba ni an b'a la k'a fɔ ko jamanadenw tɛ lamɛnni kɛ jamanadenw tɛ kuma kan n'an t'o mɛn dɛ. Ayi. Min bɛ fɔ bamanankan na mɔgɔw b'o de mɛn. Mɔgɔw bɛ mankan min kɛ ko u bɛ réseaux sociaux utiliser min bɛ fɔ réseaux sociaux kan u bɛ min mɛn u b'o de fɔ. Ni national mɔgɔw b'a fɛ u ka lamɛn n'u y'u ka kumakanw bɛɛ lajɛlen sabati bamanankan na. Jamanadenw b'u lamɛn. Ne bɛ pari an bɛ téléso caman si min tɛ national ye. U bɛ émission caman kɛ 100% na bamanankan na. Ni ka dɔ kɛ tubabukan na. An minnu ye jamana kɔrɔdenw ye an bɛɛ bɛ kan min mɛn o ye bamanankan in de ye. An bɛ tubabukan mɛn mais an faso jamana kan ye bamanankan in de ye. N'an b'a fɛ jamana ni a dogodogoni kumaw n'a fɛn bɛɛ lajɛlen jamanadenw k'o faamu faamaw ka to k'u ka kuma fɔ bamanankan na n'o kɛra ni ala sɔnna ala b'an dɛmɛ. An bɛ tila ka dugawu kɛ jamana nin ye. Mɔgɔ min ni i jɔra ni Mali ye ala ka sigi ni ye. N'i sigira ni Mali ye ala ka da ni ye. N'i dara ni Mali ye ala ka sa ni ye. An kɔni an ye Mali bila kana tunga la foyi tɛ gɛlɛya dɔrɔn de don. Ni yɔrɔ dɔ gɛlɛyara i bɛ wuli i bɛ tagama ala bɛ se ka nɔgɔya d'i ma. Tiɲɛ. Mais o kɔrɔ tɛ k'i bɛ ɲinɛ i faso kɔ dɛ. Ayi ayi. O kɔrɔ tɛ k'i bɛ ɲinɛ i baw ni faw kɔ dɛ. Ayi. An kɔni an bɛ pari an bɛ dugawu kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye a papiye tigi n'a papiye tan. Banabagatɔ ni min ka kɛnɛ. Ala ka sigiko ɲuman d'a ma ka segin ka taa faso Maliba la don dɔ. Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Ne bɛ jɛ ka fɔ lamɛn san 14 ko n y'o kɛ Bamakɔ. Mata Segu. Mata Kucala. 2017 sunkalo kɔnɔna ye n ye Mali bila ka kɔgɔji ta ka na. Ɲinan ye san 4nan de sɔɔni n bɛna san 5 sɔrɔ yan. Minnu bɛ n kan don u bɛ n dɔn. N sigiyɔrɔ kun bɛ Ɲamakɔrɔ cité UNICEF. N kun bɛ ka fɛɛrɛ kɛ. N'u ko Jawara ale ye daba yɛrɛ en 2015 2016 an ye ɲɔgɔn sɔrɔ cérémonie de la Amdalayi AC la Orange saisie la. N dɔgɔmuso dɔ kun kɛ ɲɛna 1,000,000 na n t'o tɔgɔ fɔ mais a yɛrɛ b'a dɔn. Donc mɔgɔ ka ca ni na daba an bɛ sira bila. Ayiwa Jawara. An bɛ dugawu kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye. Maliyɛnden bɛɛ bɛ dugawu k'a fana ye. Bɛɛ ka dugawu k'an fana ye. Ni ala sɔnna ala ka tunga ja k'a ɲɛ bɔlɔ ma. N'a bɛ lamɛn 100% na ko wɛrɛ tɛ a bɛ kuma min fɔ o de bɛ mɛn. A diyara n ye. Mɔgɔ i bɛ kuma min fɔ mɔgɔ min ye n'o b'o mɛn o tigi b'i lamɛn. A diyara n ye.
ni ye kuma fɔ mɔgɔ ye a tɛ kan min mɛn a t'i lamɛn hali n'a y'i lamɛn a tɛna faamuya i ye min fɔ mun b'a kan bɛɛ ka yafa ma an yafara bɛɛ ma ala ka san ɲɔgɔn kɛmɛ an ka jɛ kɔsɛbɛ ya rabbi an yafari ma Jawara bamanankan a ma nɔgɔ ne ye maraka ye 100% n ko ye Yagine i ye min fɔ a si dɔnna merci bien awɔ merci Sakou aleykum salam wa rahmatullah merci bien bien Mamtu i ka dɔn Dankɔrɔba in ye min fɔ Jawara ye min fɔ Wulibali don i ka dɔn jamana in i ka dɔn min ye bamanankan ye o y'an ka laseli ye ko in a jubaju ye bamanankan de ye a mɔgɔw ka kɔlɔsili kɛ kabini arajo liburu daminɛna don min n'o ye kɛnyɛrɛye arajo sow ye i b'a ye k'a fɔ kunnafoni a nana matarafa kosɛbɛ ka barika don a la i ka dɔn an kana ɲinɛ maa minnu ye o tu tigɛ maa minnu kɛra o ko fɔlɔfɔlɔ kɛbaw ye i k'a dɔn a caman balolen bɛ an bɛ dugawu kɛ u ye ala k'u mɛn an kɔrɔ i k'a dɔn o ye Sisolow ye Abdulaye Razak ka taa se Magma Gabriel arajo so fɔlɔfɔlɔ min da la n'o ye arajo Liberté kunnafoni o kunnafoni n'a bi da la n b'a fɔ tubabukan kun tɛ foyi dɛ Jawara bɔra ka min fɔ tiɲɛ don i k'a dɔn a 80% bɛɛ ye bamanankan ye hali ka balontan ja maakɔrɔbaw ye maa dɔw bɛ kabini Yaoundé 72 u kun tɛ balon lajɛ u tɛ balon lamɛn nka ala ni bamanankan kɔfɛ Sisolomanisow ni ayiwa a ɲɔgɔnna olu minnu fɔlɔfɔlɔ la i k'a dɔn ka bamanankan don ba la i k'a dɔn jɔ ko a la min ye foli a k'an ka taa k'olu sɛgɛrɛ ma ɲinɛ Baba Sisumaw Turakili Sisaba Jugu su arajo Kayira la kabini arajo Kayira la i k'a dɔn olu fɔlɔfɔlɔw de y'a daminɛ i k'a dɔn bi an y'a kɔlɔsi hali arajosoba min ni tubabukan yɛrɛ tɛ kɔtigɛ ye u ka fɛn bɛɛ ye tubabukan ye u laban nana fɛn caman don i k'a dɔn bamanankan na an b'a kɔlɔsi hali balontan u yɛrɛ bɛ to k'a fɔ bamanankan na o b'a jira k'a fɔ bamanankan in de labanna ka na wa an bɛna laban o kelen de la sabula maa fa kan foyi ma fisa n'a ye n'i y'a ye bi i k'a dɔn arajo jɛgɛfɔ maa caman bɛ disi gosi n'a ye maa caman nisɔndiyalen don n'a ye o de ye i k'a dɔn kunnafoni caman bɛ di bamanankan na i k'a dɔn bamanankan kelen an k'an k'o don ba la jamana ɲɛmaaw kan ka faamuyali sɔrɔ kunnafoni o kunnafoni n'i b'a di jamana denw ma n'i y'a kɛ bamanankan ye u b'o faamu o bɛ si dɔn o bɛ don u la ka tɛmɛ bɛɛ kan a tubabukan fɔ m'a fɔ tubabukan fɔ ka dabila nka bamanankan in de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana denw ka faamuyali la 20 24 78 78 20 24 98 98 allo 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 oui ça va awa kɛnɛ an bɛ ala tanu odi basi t'aw la kɔni ayi bi k'aw ɲini ka fɔlɔ n dɛsɛ bɛ k'aw sɔrɔ c'est la radio Dunia FM de Yuwaru radio Dunia de Yuwaru oui ah oui allez-y mon frère comment allez-vous voilà kunungo an ko ɲagal ne ka ɲɔgɔn sɔrɔ mais labani na a tigɛra makital de do ok d'accord awɔ allez-y donc n bɛ wala ɲuman dɔ ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma naam aw ka cɛsiri ni aw ka timinandiya n'aw ka wuli ka jɔ aw bɛ min kɛla faso ye ni o ye an bɛɛ jɛ faso ye Mali n'i ko jɛkafɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min jɛkafɔ ye damu ye nka damu min filɛ nin ye n y'o fɔ n ko ni an y'a matarafa k'a kɛ an ka baarakɛminɛ ye lala an bɛ min nɔfɛ jamana in kɔnɔ an k'o sɔrɔ ni o ye basigi ni lafiya ye donc n bɛ aw fo ka dugawu k'aw ye yarabi ala k'aw bolo mɛn baara la ami ala ka labanko ɲuman kalifa n'aw bɛɛ lajɛlen ami ka lamɛnnikɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka jɛkafɔ ka équipe mun bɛɛ lajɛlen fo amina ami en tout cas kunnafoni kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kunnafoni a bɛ di a di cogo la a bɛ di a di waati la merci bien la radio Yuwaru merci vraiment de l'autre côté tous nos confrères de l'autre côté à Yuwaru an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn radio soba min ye radio Mali ye an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin a baarakɛla bɛɛ ma kumakɛlaw fara technicien ka chauffeur i k'a dɔn n terikɛ dɔ bɛ yen ATT i k'a dɔn an ka foli ani tani bɛɛ ale tɛ taa abada baara la ni nin jɛmukan ninnu ma ban an ka foli b'a ye les grandes télévisions au Mali an ka foli b'u ye i k'a dɔn ORTM télévision ba ka taa se Africable télévision i k'a dɔn Renouveau télé ka taa se Shirifula télé ma an ka foli bɛ télévision ba ninnu ye a baarakɛlaw an n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn an baarakɛ ɲɔgɔn dɔn an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin u ma 20 24 78 78 20 24 98 98 allo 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 salam alaikum allo allo oui bonjour monsieur kakana mba jɛkafɔ do wa o do n b'a fɛ ka foli k'aw la an tulo b'i la
Dusana do ame sagala commune na. Kolokani. Awo. Nam. Aga kora kadanye. Ambodo. Mala me ko sobe foga ba. Tabarakala. Alaga sini kanya dawo. Amina ya rabbi Allah. Alaga sutura di awmo. Ami. Alaga fa sutura kan. Ya rabbi. Alaga na amalo kona. Ami. Alaga aduga jugula. Ya rabbi. Koni jamana laga ta tugo me ranga bulti ngone abul. President ma sigi ko biye karani ngam yebe ninga kuro. Tabarakala. Anga do be ka ta na ga gouvernement mo. Ya rabbi. Awara ko waru diraw sara ame ko waru ni ma soro awara je ne fe no ta tuba tuwa ndo bengalu. Nyame. Ya no ya mi ko na nda mo la ko. Aywa nyame. O ma ko na ba ku ji ya ngani ba fe ala ku deme kelela. Ni ala sona. Ala ko sedu mo. Ami. Jamana ko yerma horonya armo. Ya rabbi. Praze ko na ngara anda fe ko me ku. Nyame. Ko rami ne fe oyo. Ajaranye, merci bien. Ko ambe kulukani befu. Awamba me anga radio jijeni lela. Radio jijeni anga fulibuyi. Radio dame ko ni. Aywa, merci bien. Ini baraji. Mena no fe konzre na. Aywa, base. Merci bien. Mamtou Kamara ambe fulni tanuke kanyeshi anga lakana tigilamaw ma. Ama nyini malien befe anga sorasi jereje kulu foli ani tanu ani dugo donga ke kanyeshi ma. Ubi wulika jo ani chesiri mina jamana lakanni na ani ka jamana kishi anga folibuye na frako anga finitigo mali sorasu bola gendarme bola police bola garde bola ikadon fongo fen ni edebe wulika jo la ikado ebi kungokolo fandam bada kono ka jamana don ni kishi ka jamana kishi anga folibe ka nyeshi akofe mani aywa anyefe ma belejele ka sabla belejele ka ngani ay kilenye le 20 24 78 78 20 24 98 et 98. Allô? Allô? Sommet! 20 24 78 78 20 24 98 98 Radio Djekafo. Allô? Allô? Dore take. Salam alaikum. Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Naam. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ame ala tanu jondo. Allô? 20 24 78 78 20 24 98 98. Allô? Allô. Ah. Salam alaikum. Alaikum salam. Jondo. Batoma Jabi. Nam. O jalanye. Ya Rabbi. Ala ko ke Batoma. Ya Rabbi. Ami. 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 Merci bien Batoma ini baraji. Bamade Ibrahima Karanya Ranikli Dugarame Demtanu Ngata Machin Mamadou Yara Koufadou 20 24 78 78. Salam alaikum. Allô? Alaikum salam Tunka. Aba. Somobedi. Bashite Somola. Alhamdulillah. Radio Afrika. Ah? Radio Tonka. Radio? Radio Watagungu. Radio Tonka. Ah, Tonka Radio Show. Ouais. Comment allez-vous, mon cher ami? Ça va, alhamdulillah, c'est Ablaï Traoré. Oui, monsieur Traoré, comment allez-vous? Ça va, alhamdulillah, je me suis. Marhaba. Et à Tonka, ça va là-bas? Ça va, je me suis, alhamdulillah, Aïwa, tabarak, l'enfant à la tanou. Allah ka sanere yana. Amin. Allah ka basigi a jamana kono. Amin. Allah ka shini ya dia ujelema. Amin. Tedi Traoré am foka wali mando ba joli edu. Joli edu abame.
tonka ka be to bila dabatu ai kanu ka de anga foli be malien be minnu be tonka fo tonka na lamina anga foli ba be vraiment tonka flotani ci a ma kana ma bashi aka tsala anga foli ba be ma bashi anga foli buye lai wo kana alaka sangare yarana ya rabbi auka muka amba jense tonka commune belajele ami Beba auka jemuka mais surtout les journaux oui. Eh ben ça fait plaisir, ça fait vraiment plaisir. Vraiment parce que jamana kunafoni adesso na billa mais 100%. Merci vraiment. Donc tonga kawe bi fo abatonkara et surtout da vraiment il café ou akade kosobe. Eh ben merci bien, c'est vraiment un plaisir. Ouais, merci tonga. Bon alaka anga salut. Merci bien. Je vois que le directeur bi kosobe c'est quoi l'autre pays. Eh ben nga fulu fo aka directeur kosobe. Voilà, le villa. Merci bien. Merci bien. 20 24 78 20 24 98. La radio, elle s'appelle Djekafo. Allô? Salam allô? Ma. Oh? Oui, allô, Anglo Say, Mamdou, andale magani sabal kababa, andara magan, ikado imura walma hiji, ikado alla teli doye safa animarwa boli, na yo boli, kolomba mimbe no zamzam kolaye, abeta udala, abeta jita kajido mi, kadugo ke mami ngadaye. Safa animarwa, ambara ko boli, sabla tere do chiledo, yoro dobe, minu ndala mago badon, yoro dobe abafi bi si telia doni. Ibi turanjura doni ibi tila doni o furanjela safa ni marwa ni nyanje ambele jile kelembe ka dambe jema e milenge mashiti sagoyala de kangi mira alala nanzora ka so yoro la yare ba munu shawulo bla nanzora yoro la kanga buli doni ki turanjura o do ya soro sisulo alaka baba ne Maodo Bakar Kulbali ala ka hinɛ anw ma naani de taara don baba ni nɔfɛ denmisɛnnin tun bɛ an ka kɛnɛ an ka teli o furanjɛ in na nanzoro la an bɛ se o le de an ka turanjɛ an bɛ se ka taa ten digi an dara fɔlɔ la an dara filanan na anw ni jama min dara maa si ma sɔn ka tɛmɛ baba ni ka niveau kan bɛɛ bɛ baba kɔfɛ ni baba ye turanjɛ o b'a y'u turanjɛ ka bɔ nka anw bɛ tɛmɛ an sera yɔrɔ dɔ la Sisolo k'a bɛrɛ ta a ka teli dɛ. Ne ngo muna akwa ndara ka to gojoni eko anya ngo fla anya baba la fo ngo fe anya arrière boka tegi arrière sora kulikani mama ni baba ni tamana mama mi baba ni kerefe ma kunde akelende mai matei non jama iba sora amma kema shigi kema wulofla me ma bana mate ale kelende mai sabla na minga do mo date yen na mi vo do mo date yen na yelela bebi yele na yi dade bebi dade na baraka dugodoni kuma fo doye amma kema woro min be kerafa ambe ban flo kerabo siga be kan nga baraka fuma ambe fe kule ka nyanya wa mamdu mbi fengele vie baba yere ma tenya makala ka me ka temaka yere bi nya makala ya don jalu bi fo fo fino bi fo ma bo bi fo ayere be min do nya makala la mata don ni tola ka ale barama hanni filla doni ayere bi bla traba fo ayi ni mi fo ni fo chugo indila ni mi fo ni fo chugo la ka jirana ka fo abi nyamakala do gambi aka hotel la yaro jalu kumbe kora folaw gitaru folaw dunumba folaw ndama folaw bolo folaw beb ubi shi ka nyena jega fo ka ta duguje donala juve baba nana folikalo ka mina blali non asira ki so duro te kan damata ayre de ndamata dosho aya walu ka sandia goshala wuruba ne ngo nyewulla ngo bani kerabi ngo ko jugo atien kele jena sanga mindo na damana do jelika be base ku ya tulo bengana o base ku me u kan go ni flado be ndama barata
Lewo woni mi man dama soro ki so dora kumere kuru fe ko dashi ngora ke nyini ngama ni shek jaba de ba kala bawo ngora e kundala ha 24 78 78 Salam alaikum. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Baba tumara do. Ne. Tumako do. Ambe ala tanu. Por bashi fete no. Jondo. Sega Traoré do Musa Bugu sugu la Bamako. Traoré. Aba. Sega. Saba boron sira ke me damba jarso krase. Sega o ine faso yi. Oh. Por bashi fete. Ambe ala tanu. Bako je muka Allah na kuju. Ajaranye. Akadinya da. Ah? Meno no fe kuju ma fe ko so. Ajaranye. Wallahi. Ah bah merci bien Traoré. Ami ya rabbi. Allah ka bolo mi ko barala. Ami ya rabbi. Vraiment obe ya fama. Anya fara wallahi ayruka ya fama ko. Anya fara wallahi. Merci bien Sega. Et ngara benga furi fika mo ko beba me na ala ka so beba me Traoré sedu nunu. Insha Allah beba me. Wajabate on. Uba me. Voilà ni Boubacar Sy. Merci bien. Et benga furi fa bela jerinya. Beba me. Ani daman jar so manja ani kurante munu nga dugura te no ko lama bi mena yinna basabu ani yoro de ka jaddo ni fa ayo ba se nyame e ga fori fu bele dire yana u bele dile ba me wallahi tumara jega ko kadi merci bien Traoré aba atumara merci bien voilà Mamdou ika don bita amba blaya ika